Joliba TV mo siraw radio Joliba lamɛnbaaw an ka foli ani tanu bi ka taga ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni sanga in na an minnu sɔgɔmɛ an na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen an b'aw fo dantɛ foli min na kunnafoni gafew lakali waati sele filɛ nin ye min bɛ lakali aw ye don o don ka taa ntɛnɛndonyaw la fo ka se jumadonyaw ma ni waati mana se ka ban gafe minnu mana sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ an bɛ ye kɛnɛ kan k'o lakali aw ye bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an sigira kɛnɛ kan an b'aw fo dantɛ foli min na gafew la bakurunbaw la an b'a daminɛ ni le soir Bamako ye ale daɲɛ fɔlɔ la jiralen bɛ k'a fɔ faransikaw ka ministre min ɲɛsinnen don u ka kɛlɛcɛw ka baara bɛɛ lajɛlen ma ko ale ye ale nabɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ min bɛ tali kɛ ani jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye kɔnɔna la min ye Florence Parly ale y'a jira k'a fɔ ko Faransi tɛna taa fiyewu ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ o kuma fɔra min bɛ tali kɛ fana a jirala k'a fɔ min ye Bamacima kɔrɔw ye n'o ye rebelle kɔrɔw ye olu fana jɔrɔlen don nin waati in na kabi jamana faamaw hali n'a sɔrɔla a kuma ma sɛmɛntiya limanaw k'a fɔ ko Mali ale ni kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ min bɛ lakana ko sabatili kɛ n'o ye Rusiw ka kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ k'a ma ko Wagner kaba kuma fɔra ka ban a jirala k'a fɔ bi min ye rebelle kɔrɔw ye olu ta kɛn bɛ min ye u bɛ bonima ani sumale la an bɛ waati min na i ko sisan ni o bɔra yen nɔ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la ministre kɔrɔ min bɛ yen n'ale tun bɛ an ka jamanaw ni jamana wɛrɛw baara kunna Cɛma Hubert Kulubali politique tɔn UDD o ɲɛmaa don ŋunuŋunukanw y'a jira k'a fɔ ko ale tun bɛ fɛ ka taama kɛ ko nka ko a balila taama in na nka a yɛrɛ bɔra ka jaabili kɛ a y'a jira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye an bɛna an da don a la sisan Nouvelle Horizon kɔnɔna la l'indépendant ale fana y'a jira k'a fɔ nin waati in na min bɛ tali kɛ sifinnakaw san o san jamana ɲɛmaaw bɛ sifinnakaw ka baara dege ko min bila sen kan ni o ye programme de formation professionnelle ye APJ de b'a bila sen kan wa jirala k'a fɔ ɲina denmisɛnnin maa ba fila ɲɔgɔn na olu bɛna bila an ka foroba cakɛrɛw ani cakɛrɛw minnu bɛ yen n'olu ni jamana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se kɛnyɛrɛyew ma o baara yɛrɛ koromo karila kunungo centre international de conférence Bamako la a ɲɛmaaya tun bɛ docteur Shogel Kokala Mayiga bolo an bɛ kunnafoni kuncɛ ni fasili sɛbɛn le combat ye a jirala k'a fɔ sini o ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya o san 61 na o baaraw bɛna daminɛ an ka jamana kɔnɔ baara minnu bɛ yen n'o ɲɛbila baaraw ye an ka finitigiw bɛ défilé minnu kɛ a jirala k'a fɔ o baaraw o kuncɛra ka ban fɛn bɛɛ lajɛlen labɛnnen don walasa min ye 22 septembre a ɲɛnajɛw ye k'o boloda an b'a kuncɛ ni min bɛ tali kɛ a jirala k'a fɔ pôle économique et financier Bamako yan nɔ ko ale bɛ wulikajɔ la yuruguyurugu kɛlɛli siratigɛ la min ye kɛnyɛrɛye cakɛda min bɛ yen n'ale bɛ siraba dilanli la an ka jamana kɔnɔ n'u k'a ma ko Sira SA o ɲɛmaaba Seydou Kulubali jamana a na kɛ ale tɔgɔ tɛna bɔ ko in na sabu min ye kiri ye wulilen don bi a na kɛ ko in a tɛna a jɛ don nataw la min ye kɔnba ye ale de y'a fɔ yanni an ka don nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn soir de Bamako ye jamanaw ale kumana kuma fɔlɔ min bɛ yen ni min bɛ tali kɛ maliden bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka o kɔnɔ min ye faransikaw ka ministre min bɛ yen n'ale de ɲɛsinnen don u ka kɛlɛcɛw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ma Florence Parly a jirala k'a fɔ ale ye taama dɔ kɛ Sahel kɔnɔna la a nana laban Mali kɔnɔna la yan nɔ min bɛ tali kɛ Florence Parly faransikaw ka ministre min filɛ n'ale de ka baara ɲɛsinnen don u ka kɛlɛcɛw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ko a nana Mali kɔnɔna la yan nɔ jamanaw a ka taama in na a jirala k'a fɔ Faransi bɛ fɛ de ka Mali don da dɔ fɛ da min ni o de ye u kana se ka u tɛgɛ di maa wɛrɛw ma ka baara kɛ ni olu ye a jirala k'a fɔ yɔrɔ Faransi ni Mali tɛgɛ di ɲɔgɔn b'u bolo lakana ko siratigɛ ninnu na ko n'a nana kɛ ko Mali jamana y'i bolo don Irisi jamana bolo min bɛ tali kɛ ka kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ min bɛ lakana ko la k'o bila ka na Mali la yan nɔ limanaw ko Faransi ko ale tɛna jɛ ni o ye olu ni maa kɔfɔlen ninnu tɛna se ka sigi Mali kɔnɔ yan ka lakana ko baara kɛ o de la min bɛ tali kɛ laɲini filanan ye mun ye faransikaw ka ministre min n'a nana yan nɔ dɔwɛrɛ tɛ ko cɛmancɛ fanga min n'ale bɛ senna sisan ko min ye kalata baaraw ye u k'u teliya ka o fana sigi sen kan février kalo natɔ in na ko Florence Parly a na kɛ a ka nani na nin ye a baara kunba fila ye soir de Bamako y'i da don min na n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ kɔsa in na
hakilla jigindo anga ministry nyama no ye shogel ko kala maygaye ale naka ministry mi nyeshino do anga jamana ni jamana wara kunyama ulu kunye jabi ke ka nyeshi sedia woma wati dola ero oma temetle flaka minye Emmanuel Macron français jamana kuntigi o kale flene kaka kiden kengarane bla no ye Florence Parly o mi nyeshino do ka Francis Kelecheuka ministry koma ale de nana mali konnala yanno limana dorete abele jirebi do hukumu konnala kabi munu kan bora ka foko mali jamana chamanje fanga mawbe feku bolodo krengreniala chakeda were bolo mimbi sega kala kana sabati yoro shugel ko kala maiga yere kunya akuma foko minye maliye limana unama nye ko mali deme ba werew olubu feku kodo malila ko mali matiseka an jaguya ko antiseka ambuludo mawere bulo ko mimi seka angalla kana sabati ni kuma fara o anake wode France jamana jatige fo mimi talike uka ministry minye shine do uka kelechewma ale nana mali konala yanno kana uka fela jira u fela minye imana fela yinte dorayo mimi talike Florence Parly ako mali France tina ikodo malila de unato yanno sabu o misali nyumaye munye ko sayna ko France ka keleke minu ne barkani mimbi talige danger saba minu be no ye frontière saba ni Mali ni Niger ni Burkina Faso ni nyogonche ko barkan be bara fasu bere jelela ko misali remi utukalo chamanche na ku ye dankarike bamanchi jakulu nyama badola no ye État islamique au Grand Sahara Adnan Abu Walid al-Sharawi ko muna ko France bina ikodo Mali la ni tugala kasro la kana balia nyonyene do ni kono sabaina la sa Florence Parly ya jira ka foko ube minyi Mali fe limana uka lakana bara uka osigi singa wa uni France jamana bina bara ke nyonfe ani bara miseka bunya chogomina ka nyeshi hali nazara minumbe ne we force takubai uni Mali armée ka utegadi nyoma wala sa lakana bara biseka sabati chogomina Florence Parly limana akakuma kerani ka kuma laba majalla ka fobi Francis ero Emmanuel Macron rekun kuma fo amena ka foko Francina ikodo malila ko una uka kelebulu una abama yelema kanani kelebulu were nga limana min bora Florence Parly da limana ni Emmanuel Macron ka kuma makekele sabu Francis ka to malila ufanaye kuma kuraye bi min mena Francis jamana da swadi bamako de afu limana ale swadi bamako kile nkonna la abela jelebi mununu o kuma kile ndafe sabu ko bamanchi makoro minumbe Mali konala ya no rebel koroye ko oluta kembe ube gunimana ube sumalela sabu tado be mi keble swade bamako ka kumala rebel korono le bana ko uye la cellule doke no ye coordination du mouvement de la Zawadi uye la cellule doke ko ube fembe ka fusabi fo Mali jamana ka foko abi bolo di chakeda ma no ye Russie jamana ka keleke do ye no Wagner walimana ko Mali jamana fembe kan bi fo o baran sabu ko benkan min be ni o ye accord d'Alger yoro o benkan limana o sema mauda bala jamana fa mauda bala ani fukata se jien mama ko Mali jamana tseka o benkan boroto ka klaka Mali lakana ko takadi kenre takeda werema ko bina dankarike benka sebena wala sa sema mauye bataki minge kabi ngunu kan bora kabi ka foko mi anga chamanje fanga nyamawi ko lubi feka Mali lakana ka kalfa takada werela min bi talike sema no coordination du mouvement de la Zawadi olu fana yuka dusuma kasa no ka dimira ko stratégie ko nintina ke ko bentai fiu Mali kono ka sorodu wati mina labon be sena jamana dugolo faon fabe no kama ko découpage territorial o baraw be sena o maban folo ben ka sebe mbe no accord d'Alger o baraw o maban folo o na fara ko o bina o tegedi Mali jamana ni tegedi kenre chakeda werema mi sema mawya jira ka foko o bina dankarike benla abina dankarike tegedi nyoma la Mali konala wa hali chakeda ngafo kulumi sigledo ben ka sebe ale lawali ali la nga jamana konala la ko abina ale fana ka baraw geleabulu kubi munyini jamana nyama fe sema ka kumala ko fembe kan bifo ku tegedi kenre chakeda werema ko bara dike wala sa bembi sekana ad fomi ma armée reconstituée no yi
rebelle kuraw ye ani Mali armée olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana fan o fan bɛ yen ko bɛ bolola u ka se ka jɛ ka olu o bɔ bolola ɲɔgɔn fɛ jamanaw ni de ye kuma yɛrɛ ye an ye min bɔ fasidi sɛbɛn soir de Bamako kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye Nouvelle Horizon ale kɔnɔ Nouvelle Horizon ale kumana munumunu kuma dɔ tun bɛ senna ko sa in na min bɛ tali kɛ k'a fɔ an ka minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen ni u k'a ma ko Cɛma Ibɛri Kulubali ko yɔrɔ ale tun ye minisiri yɛrɛ ye min ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw kun ye baara ma a jalala k'a fɔ ko a tun bɛ fɛ ka taama a na kɛ aéroport la n'o ye pankurutigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la Senukaw fɛ yen Libanaw kan na kɛ ko min ye Cɛma Ibɛri Kulubali ye ko u y'a gɛn ka segin n'i ye jateminɛ kɛ kabi kunungo a kuma ŋunuŋunukan bɛ sen na nka Cɛma Ibɛri Kulubali yɛrɛ a yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ka bɔlɔlɔ sira dɔ kan n'o ye Twitter ye k'a fɔ ko ale maa ma deli k'ale gɛn ka segin fɔlɔ wa ko a bɛna fɔ nin gɛn bɛ dɔw yɛrɛ bolo tulonkɛ ko de ye ko kuma in tɛ tiɲɛ ye wa ko maa min a fɔra ko maa min ye ale lasegin jamanaw ko kuma in tɛ tiɲɛ ye wa ko nin tɛ kuma ye mɔgɔ kan u sigi kuma minnu kan ka kɛ barolasigi u ni ɲɔgɔn cɛ ko u ka kuma fɛn sɛbɛmaw kan jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ lakana ko ani jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ bolola cogo min na Cɛma Ibɛri Kulubali ko ale ka gɛnni aéroport la ka segin ka na ko o tɛ jamana bi o tɛ kuma ye ko maa kan ka i sigi min kan k'o kɛ kuma ye k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ minisiri kɔrɔ in a ka kuma la ko kunnafoni kolonw de don kunnafoni kolon minnu ni o bɛ di bɔlɔlɔw sanfɛ wa ko kunnafonidila dɔ yɛrɛ n'o ye Serge Daniel ale fana nana kuma in sɛmɛntiya sabu a ka kuma la ko minisiri kɔrɔ in n'o ye Cɛma Ibɛri Kulubali ye ko tiɲɛ tɛ kuma in na k'a fɔ de ko a gɛnna ka bɔ aéroport la ka segin ka na jamana kɔnɔ waati min na a tun bɛ fɛ ka taama boloda ko kuma in tɛ tiɲɛ ye wa ko hali a tun fɔra yɛrɛ ko an ka sɔrɔ bosoba belebeleba dɔ bɛ yen jamanaw ko min bɛ tali kɛ Seydou Kulubali la a na kɛ ale fana ko ale tun bɛ fɛ ka taama boloda ko kunnafoni kolon nana bɔ ka bin u kan k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen gɛnna ka segin ka na jamana kɔnɔna la jamanaw ko n'i ye jateminɛ kɛ Nouvelle Horizon ka fɔ la n'i ye limanaw n'i ye maaw ye ka nin kuma fɔ a na kɛ ko wɛrɛ de dogolen don a kɔfɛ ko jɔnni de bɛ yen min dogolen don ni kunnafoni kolon ninnu kɔfɛ sabu Mali la yan limanaw i mana ŋunuŋunu kuma mɛn i mana sen ka taa lajɛ i bɛ taa sɔrɔ kuma ko dɔ b'a kɔfɛ min bɛ se ka kɛ tiɲɛ nka an ka jamana kɔnɔna la yan maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ k'u kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ k'a na kɛ maa dɔw tɛ saliya fewu ka olu tɔgɔw tiɲɛ bɔlɔlɔw sanfɛ walasa ka se ka sira da u ɲɛ a na kɛ kunnafoni kolonw de don limanaw min bɛ fɛ ka jamanaden gansanw minnu m'a min u m'a bɔn ka u tɔgɔ tiɲɛ nin cogoya la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ Nouvelle Horizon de ye nin kuma in fɔ ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔna la limanaw ko cour d'assises ka kiiri dɔ min n'a tigɛra a jarala k'a fɔ nin ye cɛmisɛnnin dɔ ye n'u k'a ma ko Jibril Danbele ko cour d'assises ye ale ka kiiri tigɛ ko jɛn kɛra kiiri in na sabu a jɛyara Jibril Danbele min ni sifinaka don ko jalaki dɔ tun binna ka ministère public fɛ ko musomanin dɔ bɛ yen nɔ min n'a si bɛ taa san 14 na a jarala k'a fɔ waleya in kɛra min bɛ tali kɛ Segu mara de la san 2018 musomanin min bɛ yen n'a a si bɛ taa san 14 na Sali Jara tɔgɔ dɔ a na kɛ a tun bɛ Sulemani Kulubali tɔgɔ dɔ de ka so min bɛ tali kɛ Jibril Danbele tɔgɔ in waati min na ko ale tun bɛ yɔrɔ ɲini de la ko a nana se musomanin fitinin ma n'o ye Sali Jara ye k'a tun bɛ ka yɔrɔw de ɲininkali kɛ a la a bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na a na kɛ Sali Jara in ko k'ale tɛ yɔrɔ dɔn cɛ in ta nana kɛ a bɛ taa ni ka segin la ko fo denkani wale nana bɔ o la a na kɛ jalaki min binna ka o ko siratigɛ la Nouvelle Horizon ka fɔ la kiiri de wulila a nɔfɛ limanaw ka a don kaso la kabi san 2018 fo ka se sisan ma kunungo ntɛnɛn ko a ka kiiri tigɛla n'o ye Jibril Danbele ye a na kɛ a ka lafasalibaw olu y'a lafasa ko foyi ma jalaki foyi tɛ bi min binna cɛmisɛnnin kan n'o ye Jibril Danbele ye ko jɛn kɛra kɔ wa a bilala ka bɔ kiiri yɛrɛ ka bolo kan kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon de kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn l'indépendant ale kɔnɔna la indépendant a kumana san o san min bɛ tali kɛ jamana faamaw u bɛ an ka sifinnakaw minnu ye kalan kɛ ni diplôme b'u bolo limanaw ni baarantanya bɛ u la
jamana faamaw ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinaka minnu bɛ yen limanaw ka se ka u bila foroba baarakɛyɔrɔw la u ka baara dege a bɛ fɔ min ma ko programme de stage de formation professionnelle ko ɲinan san 2021 ta o bilala sen kan nin y'a ta o 12nan de ye kunungo ko a baaraw bilala sen kan premier ministre Choguel Kokala Mayiga fɛ min bɛ tali kɛ centre international de conférence de Bamako la parce que sɛbɛn indépendant ka fɔ la n'i ye jateminɛ kɛ baara min filɛ nin ye n'a bilala sen kan ko ɲinan sifinaka maa 2000 ɲɔgɔn na olu de bɛ a ko hukumu kɔnɔna la olu de bɛna tila an ka foroba cakɛyɔrɔw ani foroba cakɛyɔrɔ minnu fana bɛ yen n'olu ni jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'o ONG ye minnu bɛ jamana wɛrɛw tɔgɔ la minnu sigilen don Mali kɔnɔna la yan nɔ a jala k'a fɔ ɲinan sifinaka maa 22 ani 324 jamanaw ko olu de y'u kanbɔ a baara in nɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ Bamako yɛrɛ dɔrɔn ta 100 la ko bɛ taa maa 54 murumuru 73 ɲɔgɔnna de la ko u ka baara yɛrɛ a bɛna daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ ka taa bila septembre kalo san 2022 o natɔ in na o tile 30 san 1 ɲɔgɔnna de don n'i ye jateminɛ kɛ sifinaka maa 2000 minnu filɛ nin ye a jirala k'a fɔ 100 la min ye musomani 100 la maa 50 olu bɛ a ko hukumu kɔnɔna la baara minnu filɛ nin ni u bilala sen kan kunungo directeur national APEJ yɔrɔ APEJ de bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn n'o o ye Mamadou Baye a ka fɔ la a ko programme de stage min filɛ n'o ye baara dege ye ka ɲɛsin sifinakaw ma minnu ye kalan kɛ ni u ma baara sɔrɔ jamana u ka se ka taa baara dege kɛ Mali foroba cakɛyɔrɔw la walasa u ka se ka dɔnniya dɔ sɔrɔ ka fara u boloda la a ko a bɛ kɛ sababu ye Mali sifinakaw jamana u ka se ka sira dɔ don u kɔrɔ hali na u tilala nin baara dege in na u ka se ka foroba cakɛyɔrɔw mago ka se ka jɔ u la baarako nasira ninnu na min bɛ tali kɛ APEJ ani baarakɛ ɲɔgɔn minnu bɛ i n'a fɔ Finascom APCM FENAM ani APECAM olu de y'u bolonɔ bila sɛbɛnna min bɛ kɛ sababu ye ka se ka baara in nɔgɔya u bolo min bɛ tali kɛ fana Bakari Doumbouya ale min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kuma lasela ye n'o ye sifinaka ninnu ye ale ka fɔ la ko nin baara min ye nin ye jamana faamaw bɛ sifinakaw limanaw ka u bolo don kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛye baaraw ani foroba baaraw la k'a bɛ fusaya olu ma kosɛbɛ wa na kɛ sababu ye ka u bɔ sigi la ani ka kɛ sababu ye fana ka u dege baara caman na baara minnu ni u sigilen tɛ n'a ye a jala k'a fɔ kabi san 2004 APEJ bɛ nin wulikajɔ la ko kabi nin baara in daminɛna n'o ye programme de stage a bɛ sifinaka maa 43 ani 172 sake maa 43 ani maa 162 a bɛ tali kɛ o de la minnu ni limanaw olu de bɔra a ko ninnu ma min ye miliyari 12 ɲɔgɔnna ye k'o de dora a baara in na kabi a daminɛna min bɛ tali kɛ APEJ ɲɛma ko nafolo min ye nin ye n'a fɔra ko a ma fili ten sabu a donda de fɛ ni maa min ye nafolo don jamana sifinakaw la ko i y'a don ɲɛtaga la a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ kabi APEJ yɛrɛ ye nin baara in daminɛ ko sifinaka maa 11 ani 974 olu tilalen kɔ stage la a na kɛ olu ye baara yɛrɛ sɔrɔ u ka stagew kɔfɛ a jirala k'a fɔ bi APEJ bɛ disi gosi ni nin jaabi ninnu ye kosɛbɛ sabu ko kɔsa in na a na kɛ cakɛda dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Observatoire national de l'emploi et de la formation professionnelle n'u k'a ma ONEF ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ko APEJ ka programme min filɛ nin ye a tako 7nan 8nan 9nan ani 10nan ko maa bɛ yen ko olu bɔra hukumu kɔnɔna la ko olu bɛɛ lajɛlen ye baara sɔrɔ bi wa olu bɛ baara la o fana ye nisɔndiya ko ye kɛnɛ ka yen nɔ min ye docteur Choguel Kokala Mayiga premier ministre ale fana y'a ka nisɔndiya yira a ko jamana ɲɛtaaba a sigilen don sifinakaw de kan o la min tora sa o de ye jamana faamaw a mana kɛ cakɛda o cakɛda ye u ka ba don jamana sifinakaw la walasa jamana yɛrɛ ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na walasa min bɛ tali kɛ don nataw la jamana a bɛ se ka ɲɛtaw sɔrɔ kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ l'indépendant de kɔnɔna la walasa ka kunnafoni kuncɛ an bɛ don min bɛ tali kɛ le combat ale kɔnɔna la combat kuma na
limana combat ya jira k'a fɔ ko min ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya o san 61 o ɲɛnama o baaraw bɛna ɲɛnamaya sini yɛrɛ a jirala k'a fɔ sini bɛ bɛn araba ma a bɛ bɛn mars kalo n k'a fɔ septembre kalo tile 22 ma san 2021 o bɛ bɛn Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya o san 61 na sɔrɔli de ma a jirala k'a fɔ ɲɛnajɛ minnu bɛ yen n'o ye défiléw ye ni an ka finitigiw bɛ o ɲɛnajɛw kɛ ko baaraw bɛ senna wa caman yɛrɛ kɛra la ka ban a jirala k'a fɔ bi ni an ka finitigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min bɛ u ɲɛma colonel major Ousmane Wele ale min bɛ ka baara ninnu labɛn fo ka taa se chef d'état major de l'armée de terre colonel major Félix Diallo olu kɔni ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko baaraw olu bɛ ka kɛ wa min bɛ tali fana kɛ ko caman kɛra baaraw siratigɛ la ka ban colonel major Ousmane Wele a y'a jira k'a fɔ ko wa ɲina ko kura caman de bolodalen don an ka finitigiw fɛ min bɛ défiléw ko fɔ tatikaw fɛ yen nɔ wa défilé ninnu limanaw k'a bɛna don hukumu kɔnɔna la o de ye nisɔndiya bolo di ɲɔgɔn ma ani an ka sigi ja ani ɲɔgɔn cɛ baaraw de bɛna boloda ɲinanta in kɔnɔna la Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya san 61 na sɔrɔli limanaw ko kura caman bɛ yen an y'a fɔ ten minnu bolodalen don wa a bɛna kɛ sababu ye jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka ko kura caman k'o fɔ jamanadenw ye lakanako siratigɛ ninnu na a jirala k'a fɔ fanfare national o bɛna ye kɛnɛ kan minnu bɛ yen ni drapeau bɛ kɛ olu bolo garde drapeau officier état major prytanée militaire min bɛ tali kɛ service national des jeunes administration pénitentiaire n'o ye kasobo kɔlɔsibaw ye fo ka taa se eaux et forêts douane protection civile police nationale garde nationale gendarmerie nationale min bɛ tali kɛ génie militaire fo ka taa se armée de l'air armée de terre ani min bɛ an ka finitigi minnu bɛ yen n'olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ ni o ye direction du sport militaire ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna ye a ko hokumu kɔnɔna la an b'a fɔ ala ka sini yira n na ka kun cɛ min ye combat limanaw combat y'a jira k'a fɔ ko min ye Seydou Mamadu Kulubali ale de ye kɛnyɛrɛye cakɛda ɲɛmaaya an ka jamana kɔnɔna la n'o ye sira ye limanaw ko yuruguyurugu kɛlɛli wuli bɛ bi ka jɔ kosɛbɛ a na kɛ maa si kɔni tɛna tila kɛrɛnkɛrɛnnenya la pôle économique et financier la sabu ale ka wulikajɔ bonyanen don bi kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛli la maa bɛ ko e sen yera jamana foroba nafolo a yuruguyuruguli la limanaw a jarala k'a fɔ senaki ma ka i ɲininka kun jumɛn na i bolo sera jamana foroba nafolo ma kɔsa in na yɔrɔ ministre min bɛ yen n'ale b'an ka sariya ko kunna Mamadu Kasoge ale ye bɔli min kɛ pôle économique et financier la limanaw kuma minnu bɔra da o ye k'a fɔ maa si tɛna to yuruguyurugu na kɛlɛ limanaw k'a fɔ de i ye hinɛ kan ka k'i la walima i bolo ka jan limanaw o tɛna ye a ko la wa hali ɲanginibaliya limanaw nin bɛɛ na ta an ka jamana kɔnɔ k'a kɛlɛ Mamadu Kasoge kabini ni kuma fɔra a kɛra sababu ye maa minnu bɛ yen ni olu sigara u yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ k'u tɛgɛ bɛ foroba nafolo la caman kɔni jɔyɔrɔ la limanaw ko nka n'i ye jateminɛ kɛ a jarala k'a fɔ nin waati in na PDG min bɛ yen n'ale bɛ sira SA o ɲɛmaaya la kaba kuma kɔni fɔra limanaw ko ale tɛ ka sunɔgɔ bi sabu ko a na kɛ yɛrɛ ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ i n'a fɔ Facebook n'a ɲɔgɔnnaw k'u kɛmɛ ka maa dɔw sara ni kunnafoni sira dɔw kɔnɔ ko tɔgɔ mana fɔ ni kiiri tigilamaw fɛ ka ban limanaw olu na wuli ka a fɔ ko tɔgɔ tiɲɛ de don ka ɲɛsin ni sɔrɔ bosoba ninnu ma yɔrɔ kɔsa in na ŋununukan yɛrɛ bɔra k'a fɔ Seydou Kulubali Adi Ɲagando ani Ibrahima Jawara ko pôle économique et financier maaw ye olu wele o maa kelenw yɛrɛ bɔra bɔlɔlɔw sanfɛ limanaw ko kuma nkalontigiya k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye ko an ka sɔrɔ bosoba saba min ye nin ye limanaw ko olu ko sariya ye wele ko kuma in tɛ tiɲɛ ye limanaw n'i ma fɛn kɛ i man ka siran munna bi maa minnu bɛ yen ni olu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ni olu bɛ ka nin ɲɛfɔli ninnu kɛ k'a fɔ ko sɔrɔ bosoba ninnu limanaw k'u tɔgɔ tɛ foyi la nka limanaw an ka olu yɛrɛ ka kuma la ko maa si man ka ko bɛɛ ka sariya bonya sariya mana tugu maa min nɔfɛ i ka to sariya ka bolo kan ko nka politikimaa dɔw de bɛ yen minnu bɛ ka ninnu tɔgɔ tiɲɛ bi minnu bɛ ka a lajɛ ka nkalondaw la nkalon min ni o ni tiɲɛ bɔlen don limanaw a mana kɛ cogo o cogo kɔnba ka kuma la ko dossier min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ Mali sirabaw dilanni ko la an ka jamana kɔnɔ min ni siraba koɲɛw bɛɛ lajɛlen dira olu ma ni siraw tiɲɛnen don bi limanaw n'a nafolo ma don a donda fɛ a jarala k'a fɔ a dossier k'a bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan bi wa ko plainte kɛlen don contre X o ye k'a fɔ maa tɔgɔ ma fɔ nka
anake siga kɔni kɛmɛ dɔ la ko siratigɛ la kɔn b'a ka fɔ la ko dossier 40 bɛ minnu bɛ Cour des comptes o ka bolo kan walasa jamana yuruku a mana kɛ siraba ko ye a mana kɛ fɛn fɛn lemanaw ko sariya wulen bɛ ka o dossier larabe bi kosa in yɛrɛ la kunnafoni minnu dira an ka cakɛdaw fɛ minnu sigilen don yuruku kɛlɛli la i n'a fɔ Okley n'a ɲɔgɔnnaw o ɲɛmaaba Mumunu Gindo ale y'a jira k'a fɔ a bɛ san 14 bɔ bi Mali kɔnɔna la miliyari 1,260 o de tunna maa bɛ yɛrɛ ɲininka sariya tun bɛ yɔrɔ jumɛn ni miliyari ninnu olu tunu waati ninnu na Yusufu Zɛri Keyita ale de ye fasiri kɛ limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafonidi gafew la an sera ka min lakali aw ye ka bɛn ni waati ye o ye nin ye k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ